ani maa wolonwula tun bɛ ɲɔgɔn fɛ tɛgɛdara ninnu bɛɛ lajɛlen ka sɔgɔmada in na an bɛna olu walawala a bɛ se ka faamuyali ko la cogo min Falaye Keyita ka ala sago ma bɔlɔlɔ sanfɛ ne yɛrɛ Kassim Tarawele kibaruyaw k'olu walawala an t'a bila dagirinda la kunungo an da tura kuma na kuma min bɛ tali kɛ minisuma musaka min bɛ ale wɔ k'o di ni taafan ni nafama ye a la Falaye diɲɛ ye misali de ye diɲɛ ye baroso de ye diɲɛ ye kalanso de ye maa min o mɔgɔ ni ɲinɛna i jujɔn kɔ i labanko bɛ kɛ kamanagan ye an filɛ ka kaso kelen min fɔ nin ye Falaye kaso tɛ anw ka kan si la kaso ye kan ye min bɔra jamana wɛrɛ ka na sabula anw ka sigi la an ka sigidaw la an ka tabiyaw la an ka kow kɛcogo la n'i tun ye kolankolon kɛ Falaye dugu tɛ jɛ k'i sɔrɔ dugu kɔnɔ fɛn fila don soit i ye juru de i kan na k'i yɛrɛ fa walima i ye dugu bila a kɛra ko sugu sugu ye so marayɔrɔ tun tɛ anw bolo nka bi ka n'a ye k'a fɔ Masareke naani yɛrɛ kɔnɔ n'olu nana k'u bɛna anw dɛmɛ k'u bɛna anw bɔ degun na k'olu ka na baara kɛ olu fana bɛna ka na tɔnjɛkulu ka na fasodenw ka tɔnjɛkulu ɲini musow ka tɔnjɛkulu ɲini denmisɛnw ka tɔnjɛkulu ɲini k'u bɛ musaka kalifa olu la olu ka baara kɛ o wari ka taa sanfɛ wa ka taa duguma wa ɲɛɲini ma k'a la k'a dɔn bi min ye Alexis Kalanbiri ye ale ye fasiri kɛ baara in kan minisuma k'ale to an fɛ yan ale tun ye musaka dɔ bɔ k'a di n'o bɛ taa se dolari wari miliyɔn 1 ma ko k'a di musow ma k'u ka baara kɛ baara in lakɔlɔsili yɛrɛ caman kɛra Gawokaw fɛ yen san 2022 fan a yirala sa k'a fɔ ko min ye musaka ye n'a bɔra k'a di ko musow ka bulon min bɛ musow ani denmisɛnninw k'olu bɛrɛbɛn kosɛbɛ yaasa kalata min bɛɛ lajɛlen sen bɛna na y'o la furancɛla fanga kuncɛli la u sen ka don o la san 2022 kɔnɔna na jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko cabinet SN maaw olu kɔni y'a yira sa ko waati min na fɛn nana f'ulu ye a fɔra k'olu ka miiriya in sigi sen kan k'a kɛ sɛbɛn ye sɛbɛn min musaka bɛ se ka don a la wa a bɛ taa Mali marabolo caman na nka olu y'a yira k'a fɔ maa minnu tun bɛ minisuma kɔnɔ des élections inclusives wari des élections inclusives wari a kɔni kun sigira sen kan sa ka se ka kɛ ka baara min kɛ ɲininkali de bɛ bi musaka in taara sira jumɛn fɛ n'o y'a sɔrɔ anw ka jamana kɔnɔna na waleya caman bɛ fɔ dunko juguya ni yuruguyurugu namarako ta na sira fɛ miliyɔn 1 dolari wari o min farala ɲɔgɔn kan bi Alexis Kalanbiri ale ka fasiri la kunungo a ye ɲininkali kɛ musaka in a kuma cayara kosɛbɛ sabula cabinet d'appui min sigira sen kan n'o ye SN ye ale ko ale de ye miiriya in ta ka baara in lajɛ k'a b'a sigi sen kan nka a fɔra ale ye a ka musaka di musaka min n'a y'o sɔrɔ kabini janvier kalo san 2021 ale tun ye fɛɛrɛ sigi sen kan nka ale ye baara min sigi sen kan k'o di minisuma ma o tun ye muso denmisɛnninw ka kɔlɔsili bulon n'o o ye MKDB ye o de nana tunu pewu taamamɛnɛ sisumabɔ ka tila k'a yɛlɛma k'a kɛ nanzarakan ye k'a di jɛkulu wɛrɛ ma o jɛkulu ɲɛmaaw fana Falaye olu ko sa ko min ye sɛbɛnw ye minisuma ye min ɲini olu fɛ u y'a bɛɛ lajɛlen da ɲɛnamaya fɛɛrɛ min fɔra olu y'a bɛɛ lajɛlen sangalama min ye minisuma ye ani minisiriso man ka muso ni den ni denbaya kunna ko olu bɛɛ lajɛlen biri filakɔma la nin ko in na koyi sabula fɔnkɔɲɔgɔnkɔ caman nana ye k'a sababuya kɛ musaka bɔ waati selen musolaka ninnu kɔni ta nana kɛ sa don o don olu kɔni a bɛ f'u ɲɛna a ye taa nin kɛ yan fɛ a ye nin kɛ yan fɛ baara tun ye kalo 12 n'o ye san 1 ye k'a sigi sen kan musow olu ka adamadenya n'u ka maanifinya bɛ se ka sigi sen kan cogo min na Mali marabolo minnu bɛ jamana kɔrɔnkan fan fɛ min ye Segu mara ni Moti mara ni Tumutu maraw ye ka taa se Bamakɔ yɛrɛ ma baara in kun kan ka sigi sen kan yɔrɔ 7 de la min ye baara yɛrɛ a kun kan k'o di maa 70 ma dɛmɛjɛkulu kun kan ka sigi sen kan musolakaw kun kan ka ladɔnniya ɲɛfɔli kun kan ka kɛ musow ye musow yɛrɛ tɔgɔla sariya min sigilen don sen kan n'o ye loi 052 ye o bɛɛ lajɛlen kun kan ka kɛ nka muso min bɛ ne ale yɛrɛ ta ye association ye Alexis Kalanbiri sera ma k'a ɲininka koyi n'o ye Suwadu Jabate ye AMPJF
aya yira sa k'a fɔ ko min ye ko in ye olu de y'a sigi sen kan a laɲini tun ye mun ye muso ka se ka kɛnɛ sɔrɔ ka se ka musaka fana sɔrɔ ka se ka baara in kɛ min ye Suwadu Jabate a ye min fɔ Alex ye a ko k'olu ka musaka bɔra Canada ani Norvège de yɔrɔ k'a kun sigilen don sen kan yaasa sa lakana ko bɛ se ka sigi Mali kɔnɔna na cogo min na nka min ye baara in yɛrɛ kurubokali dɔ ye n'o kɛra octobre kalo tile 28 san 2021 a nana ye k'a fɔ ko MINUSMA ale de bolo bɛ ko in kɔkɔrɔ o la sa jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigira musolakaw tɔgɔ la musaka in baara bɛ se ka kɛ cogo min hali muso ngana min bɛ yen n'o bɛ MINUSMA kɔnɔna na n'o ye secrétaire général chargé d'Afrique ye ale nalen ya musow ka nin jɛkulu baara in a tanuna kosɛbɛ k'a majamu nka jɔrɔna nana kɛ mun ye wari mun bɔra ko ka baara in kɛ musow tɛgɛ nana ko ka bɔ a la pewu ɲininkali de nana kɛ sa kabini SM ale ko ko ale kɔni ale dalen don a la ko saya MINUSMA maaw sera ale ma k'a fɔ k'u ka wari di n'u ye wari in bɔ u ka wari dɔ di olu ma a la olu banna o ma ko k'o daliyaw b'ale bolo wa o daliyaw olu sɔrɔlen tɛ MINUSMA ka fanfɛ sabula MINUSMA yɛrɛ taara maa bɛ k'i yɛrɛ ɲininka bi dollar wari miliyɔn 1 min bɔra n'a sɛbɛnw bɛ yen n'a sɛgɛsɛgɛliw bɛ yen n'o olu ko bɛ sen na a wari taara min a kɛra ka mun kɛ dɔw y'a yira sa k'a fɔ ko waati la a kɔni ko tun bɛ bɔ jabaraninw na a tun bɛ sɛbɛn gafew kɔnɔ a kumaw tun bɛ fɔ munumunu salo taara kɛ kilalikaw fɛ yen ka taa kɛ tumutukaw fɛ yen ka kɛ menaka ani tɔnbɔtu nka musow yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko musaka min kun fɔra k'o bɛ di olu ma u bolo ma da o kan min ye muso caman ye wari min kofɔlen filɛ nin ye a wari ma ye a ma don a don sira fɛ wa bi ɲininkali caman Alex Kalamiri kɛlen don k'o de kɛ muso jɛkulu olu ko k'olu m'a sɔrɔ min ye denmisɛnnin jɛkulu ye olu ko k'olu m'a sɔrɔ maa minnu tun kan ka baara in kɛ k'a lakɔlɔsili kɛ olu fana ko k'olu m'a sɔrɔ maa caman bɛ yen bi olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara in kɛcogo ye sa k'olu ma se ka faamuyali kɛ a la a ko gɛlɛya kojugu u y'a yira sa k'a fɔ sa ko min ye musaka in yɛrɛ ye sa ɲininkali de bɛ kɛ bi a sera ka don sira jumɛn fɛ a sera ka kɛ cogo di a musakaw taara min o de la sa ko jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ko baɲumankɛtɔn minnu bɛna an fɛ yan baarakɛ jɛkulu minnu bɛna an fɛ yan waleya minnu bɛna sigi an fɛ yan jamana minnu bɛna k'u bɛna an dɛmɛ k'u ka ɲɛfɔli kɛ u ka musakako la wa musaka minnu fana bɛ d'u ma u ka hakɛ bɔ ka bila kɛrɛfɛ ko nin ko n'a ɲɔgɔnnaw olu de b'a to ni nin ko bɛ ni nin waleya ninnu bɛna sigi sen kan gouvernement fɛ wa min ye Alex Kalamiri ye a ko ko in ma ban koyi ko ɲininkali misɛn caman de bɛ yen wari in ale donna sira jumɛn fɛ a kɛra ka mun baara kɛ maa minnu bɛ yen bi ni olu yɛrɛ tun b'a ko kunna k'a baara la wari bɔli bɛɛ kɛlɛ olu bɛɛ lajɛlen turunnen don musaka in a kɛra ka mun yɛrɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a nɔ sera ka kɛ mun ye sɔrɔko ta na sira fɛ musow ye jɛkulu min sigi n'o o ye musow la kɔlɔsili ka musow la faamuya ka taa kalata la a ye mun ye olu yɛrɛ ye maa jumɛn sera ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la jaabi jumɛn ni fɛn jumɛn sera ka sɔrɔ a la Alex ko ko don nataw la a na sɛgɛsɛgɛli kɛ fala ye ka nin da bɛɛ lajɛlen tulo kan maa bɛ se ka faamuyali kɛ a la cogo min na n'an bɔra yen n y'a yirila k'a fɔ min ye wolomasiri tabaw ye olu ye wulikajɔ belebeleba kɛ wulikajɔ min kɔnɔna na sa an bɛ se k'a yira k'a fɔ nin waati laban in na min ye tumutukaw fɛ yen k'a daminɛ avril kalo tile fɔlɔ la ka taa se a tile 3 ma silencieux n'o ye Seydou Bassirou Ɲagadu ye ale n'a ka cɛ dɔ olu ye wulikajɔ kɛ Bitakukukaw fɛ yen l'ERNEM ale ni Razelma Tumutu marabolo kɔnɔna na wulikajɔ in kɛra misaliba ye sabula a kɛra wulikajɔba ye wulikajɔ min na a y'a to wolomasiri tabaw ye dugumana ni sanfɛla bɛɛ lajɛlen mɔmɔ dugu fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen o de la sa u taara bɛn dɔw kan min ye bamacɛ jɛkulu dɔw ye u y'olu kɔni susu k'olu bugɔ k'olu da o de senfɛ sa moto caman de taara ye kamiyɔnba 2 kɔnɔ min ye moto minnu bɛ yen bi n'o olu dara wuli barika ka bon kosɛbɛ o waati kelen fana na san 2018 an ka mobili dɔ kun taara sunbikaw fɛ bingali dɔ senfɛ o fana yera maa kofɔlen ninnu bolo min ye Seydou Bassirou Ɲagadu ye ni ale yɛrɛ ye wolomasiri tabaw ka daga ɲɛmaa ye dugukoloko hukumu kɔnɔna na a ko ko nin baara in y'a to u sera k'u ɲɛda fɛn caman kan olu kɔni ka wulikajɔ bɛna to sen na Tumutu n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na maaw bɛ se ka lafiya cogo min secteur 3 dugukoloko ɲɛmaa bɛ maa min bolo k'a b'a ɲini dugudenw fɛ k'u hakili latigɛ pewu wulikajɔ ni cɛsiri olu n'aw kɛ min ye dagatigi ye n'o ye colonel Cheikh Abdelkader ye a ko ko taama in senfɛ dugujukɔrɔmugu caman u y'olu bɔ yɔrɔ caman na a y'u lasuma u ka wulikajɔ senfɛ sabula u bɔra ka taa fo kilomɛtiri 160 Tumutu k'o bila u kɔ o de la sa a y'a yira sa k'u kɔni sera ka dugujukɔrɔmugu ninnu caman bɔ min yɛrɛ ka se ka kɛ nafa ye
min ye falikɛ kusu jara ye ale yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ k'u ka kɛlɛkɛcɛw u kɔni ye nin baara ninnu kɛ ka dugujukɔrɔmuguw bɔ min ye ka se ka kɛlɛ k'a sigi sen kan ka kɛ ka ɲɛ o de y'a to u taara bɔ nin minɛn ninnu ni nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kan wa minɛn ninnu u bɔra Moritani u kun tun bɛ Tɔnbɔkutu kan ka taa di Bamanciya jɛkulu olu ma an ye kibaruya sɔrɔ cogo min na ka bɔ Diripa ale yɔrɔ fala ye kunun ko Bamako min ye katikaw fɛ ye moto di o tun bɛ sen na o jɛkulu min bɛ sa n'a bɛ f'o ma ko direction de matériel et des hydrocarbures ni ale bɛ armée ka tajiko ni a n'a ka minɛnko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ katikaw fɛ yen nin kalo tile 7 n'o tun ye kunun ye olu ye donbolo kɛ donbolo bɛ tali kɛ mun na motow don moto min b'a to wolomasiri taba bɛ se ka wuli ka dɔ kɛ cogo min kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye général de division Umaru Baru Jara n'o ye Baru kɛlɛtigi ye ale kɛlɛfɛ sa min ye colonel major Musa Dem o fana tun bɛ yen ni ale yɛrɛ ye Demtiya o dangan ye wolomasiri taba ɲɛmaw caman olu nana sa ka na waleya in ale kɛlɛ kan o la sa Baru kɛlɛtigi y'a jira sa ko kɛlɛ taabolo yɛlɛmana kɛlɛ fɛɛrɛw fana bɛ yɛlɛma armée yɛrɛ a yɛrɛ bɛ se ka wuli ka dɔ kɛ a yɛrɛ cogo min na ka fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan k'o de y'a to u bɛ ka nin minɛn ninnu di fala ye minɛn mun dira groupement inter-armes n'o ye GTIA ye a bɛ taa se olu ta kɔni ta kɛra sa 180 n'o ye moto ye o taara ka d'olu ma GTIA min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko Sabu Sire olu ta kɛra 185 ye GTIA min bɛ yen n'o ye Bamugoci olu fana ka moto ye 185 ye GTIA min bɛ yen n'o ye Tata ye ka taa fara GTIA wɛrɛw kan olu ta kɛra 55 ye min ye GTIA ɲani ye ka taa se escadron jama jigi ma ani escadron fanga jigi olu bɛɛ lajɛlen ta kɛra 50 ni kɔ ye min ye colonel major Dem ye a ko ni minɛn minnu filɛ nin ye a bɛ tali kɛ yɛlɛma ko la koyi baara kɛcogo ɲuman wolomasiri ta o cogo min na ka dɔ fara u ka cɛsiri ka wuli ka dɔ kan yaasa min ye Bamanciya ni wale kamana don wo kɔnɔ u ka se ka t'u bɔ ka tɛgɛ da u kan o hukumu kelen kɔnɔna an bɛ taa Gawokaw fɛ yen fala ye Gawo min ye Gawo kan ale tɔgɔ da don Firu Alansar la i b'a dɔn k'a fɔ k'an ka sɔrɔdasiw bɛ yen cogo min ye Irisilakaw ka dɛmɛjɛkulu sɔrɔdasi minnu b'an fɛ yan n'an n'u bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ olu fana bɛ yen o de la sa kunna sini ko min ye Irisilakaw ye sa olu y'a ŋaniya ka wasa kan min tɔgɔ da don Firu Alansar la n'o yɛrɛ ye Mali yɛrɛ ka kan fɔlɔ ye wolomasiri tɔgɔ ka kan fɔlɔ fala ye u y'a yira sa k'a sera ko ka dɛmɛ ta ka d'u ma groupe électrogène régulateur n'a boîte filtration baara minɛn min bɛ yen n'ale bɛ se ka ji yɛrɛ sanuya kosɛbɛ u y'o ta k'o di yaasa wolomasiri tɔgɔ bɛ se k'o kɛ cogo min k'u boloma dɛmɛ min ye général major Valeri Morozov ye ale tun ye Irisilakaw ka ɲɛmaa ye Bamako yan ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan Mali wolomasiri tɔgɔ fan fɛ sa général de brigade Mamadu Masawule Samake ale yɛrɛ tun bɛ yen ni ale ye théâtre opération dugukoloko ɲɛmaa ye Tɔnbɔkutu Gawo ani Kidal ni Menaka kɔnɔna na ale yɛrɛ tun bɛ ko kɛnɛ kan ye min ye Ibrahim Samasa ye dagatigi Gawo ka Alansar fana kɔnɔna ale fana tun bɛ yen min ye Irisilakaw ka général major ye Valeri Worosov a y'a jira sa k'a fɔ ko nin kɔni ye Irisika dɛmɛ ye ka ɲɛsin wolomasiri tama ma baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na bɛɛ ni kelenya bɛ se ka sinsin Umadu Masawule Samake fana y'a fo k'a waleɲuman dɔn min ye baara in kɛcogo la ani ko in ka a na kɛ u yɛrɛ ɲɛna yan sabula o bɛɛ lajɛlen bɛ daga kelen kɔnɔna na jamana fila in ka bolo di ɲɔgɔn ma nin bɛna a sinsin kosɛbɛ wa minɛn ninnu fana Masawule y'a jira sa ko a n'a don a donda fɛ fala ye n'an bɔra yen an bɛ taa Banankabugu la an yɛrɛ kɛrɛfɛ yan baara kɛcogo ɲuman na ji kɔni maanifinya ko foyi tɛ taa kɔ o de la Agibu Danbele junior y'a jira sa k'a fɔ ko jamanakuntigi yɛrɛ ka laɲini de ye nin ye maa o maa bɛ yen bi n'o o bɛ mago bɛ ji la ka se ka dɛmɛ ta ka d'o ma ko sabula Asimi yɛrɛ ko ale yɛrɛ ye denmisɛnnin ye ni denmisɛnninw ma se ka ɲɛ sɔrɔ ko la n'ale ma se ka ɲɛ sɔrɔ ko la o kɔrɔ ko Mali denmisɛnninw de ma se ka ɲɛ sɔrɔ ko la donc bɛɛ ka se k'a dɛmɛ Jibono in kɛ kun ye kalan sanuma kalan ɲɛnɛma kalandenw yɛrɛ ka se ka sanuya ka jɛya ka se k'o sigi sen kan misiri fana tɛ taa o kɔ min ye maa mago ɲɛ minɛn bɛɛ lajɛlen ye ale bɛɛ lajɛlen bɛ ji la n'an bɔra Banankabugu la an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la samiya ale bɛ k'i sɔmi ka na dɔɔni baaraba minnu kɛra sango samiya donda la k'olu kiimɛliw baara kɛ ani ka ɲinanta sigi sen kan baara ninnu olu ye tali kɛ o la a yirala sa k'a fɔ ko min ye nin ko in ye samiya yɛrɛ ko hukumu kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ ko min ye badankanw ye kɔ tintu ni kɔbolow kɔ se ka olu labɔ maaw sigilen don yɔrɔ minnu na bi bi in na ni sanji yɛrɛ kɔni bɛ tɛmɛ o siraw fɛ ko k'a lajɛ
Seko Jegi ale min sigira senga ko kama sa a yɛrɛla ale la sa ko ale ka se ka baara in kɛ ministre so min bɛ yen n'o bɛ jamana kɔnɔ lakana ko kunna ko in fanba ɲɛmaya bɛna ta d'o ma san 2026 baara minnu kɛra premier ministre ɲininkali kɛ kimɛli ka kɛ o la ɲinan san bɛna boloda cogo di yaasa samiya a kana kɛ degun ye maaw ma ji tɛmɛyɔrɔ ka se ka sigi sen kan maaw sigilen yɔrɔ minnu olu ka se ka sigi sen kan baaraba minnu bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ olu ka se ka sigi sen kan fɛɛrɛ kɛlenw ka se ka sigi fana min b'a to maaninfinw bɛ se ka lafiya cogo min na samiya kɔnɔna na a y'a yira sa k'a fɔ ko baara in kɔni n'o ye Seko Jegi ɲɛmaa ye ko baara min na taa taabolo saba fɛ bɛɛ ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka baaraw sigi sen kan min b'a to laɲiniw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ kelen ye o bɛ fisaya filanan o ye sa k'a lajɛ fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛna sigi sen kan ka kɔn ka ɲɛbila kɛ ka ɲɛsin samiya ma sabula o b'a to fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛna sigi sen kan o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ yanni samiya ka don ka baaraw gɛlɛya a ko sa k'u ka taabolo sabanan ye min ye o ye dɛmɛ tali ye ka don maaw ma maa minnu bɛ yen ni olu ye degun sɔrɔ sabula o nana ye k'a fɔ yɔrɔ caman na min ye maaw kunbɛnni minɛnw ye u kan ka dilan ka bila yanni ji ale ka tiɲɛni kɛ taabolo naaninan ye min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya sa o ye ka ekɔlisow sabula ni ji donna ekɔliso de bɛ matarafa ekɔliso fana ka lajɛ u ka kalanko bɛ se ka to sen na cogo min na musaka min kan ka bila nin baara in na sa o ye sefa wari miliyari 4 miliyɔn 71 a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye laɲini kɔni o ye tan ye min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra premier ministre ye baara bɛ se ka daminɛ cogo min nka misali la u y'a yira sa ko ɲɛfɔli bɛna kɛ maa minnu kan ka sigi bɛ yɔrɔ la n'u kan ka wuli u bɛna ɲɛfɔli k'u ye sanko ta la sa k'u ye kɔ ani ji tɔyɔrɔw olu 11 Bamakɔ kɔnɔna na min ye kɔ 5 minnu janya bɛ taa se kilomɛtiri 40 ma u sera ka siraw fana labila ji bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ min ye nin baaraba in ye sa ko min ye ɲinan san ta kɔnɔna ye u y'a yira sa ko kilomɛtiri 141 min ye 85 ye o bɛna tali kɛ dingɛbaw la premier ministre y'u fo k'u waleɲuman dɔn baara k'u ka taa fɛ yaasa yanni samiya cɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan cogo min na nka kunnafonidiw ka kɛ ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ ye bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u ka baara faamuya cogo min na premier ministre Jɛnsɛtɛgɛ naani tɔgɔla baarakɛ jɛkuluba min bɛ yen n'o ye OIT ye a y'olu maaw fana bisimila Gilbert Ugumbo ale bɛ taama na an fɛ yan ani Fasun tun bɛ ɲɔgɔn fɛ a nana ka na bonyamasegin kɛ premier ministre ye k'a fo k'a waleɲuman dɔn baara minnu bɛ ka kɛ baarakɛlaw tɔgɔra an ka jamana kɔnɔ yiriwaliko ta nasira fɛ furancɛla fanga yɛrɛ kɛlen ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ani baarakɛlaw bolo donnen ɲɔgɔn bolo OIT a ɲɛmaaya yira sa k'a fɔ ko a nan'o lajɛ premier ministre ye a fo k'a waleɲuman dɔn a ka nali la ani baara min bɛ ka kɛ bi sifinnakaw ye jamanakuntigi ka yamaruya kɔnɔna ka dankanama kɛ o ye a ko la ani fɛɛrɛ minnu sigira sen kan maa kofɔlen a y'a yira sa ko n'a a bɔra Mali la AES jamana tɔ 2 n'o ye Burukina ni Niger ye a kana ka na i sen jɔ yen jamana kɔnɔ kibaruyaw la sa fala ye an bɛ se k'a yira sa k'a fɔ ko Bafula bɛ k'aw fɛ yen ekɔli karamɔgɔw olu bɛ kalan na kalansen min sigira kapu tɔgɔ la sa dɔgɔkun tɛmɛnen min ye ekɔli karamɔgɔw ye sa olu kɔni nana fo ka taa se ekɔli ɲɛmaaw ma ɛri 80 40 ɲɔgɔn ko u y'o de kalan kɛ musomaninw ka kalan bɛ se ka faamuya u fɛ cogo min na baara in kɛ kun ye ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan u yɛrɛ ka se ka kalan kɛ k'a sɔrɔ u ma danfara bɔ kow la npogotigininw ni cɛmaninw olu ni ɲɔgɔn cɛ silamɛ diinɛ denmisɛnninnaka minnu bɛ ani ansari minnu fana bɛ sangaw fɛ yen olu taara san évêque samɛ fo paki seli hukumu kɔnɔna na Monseigneur Asan Florent Kone a yɛrɛ y'a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ diocèse bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a ko nin waleya in kɔni ka d'u ye kosɛbɛ tiɲɛ na samɛ foli don paki hukumu kɔnɔna na nka a bɛ bɛn ni kelenya a b'o sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ u ye dugawudenw kɛ ɲɔgɔn ye ala ka Mali kisi ala ka Mali tanga n y'a f'i ɲɛna fala ye kuma daminɛ na n ko Kulukoro ale ni Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ 100 farala passe kan ni avril kalo in tile 5 min ye ka bɔ Kulukoro ka taa Bamakɔ o tun ye 300 ye sisan a kɛra 400 ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ min y'a to dɔ farala kan n'o ye gasoil sɔngɔ yɛlɛli ye min ye transporteur ye o ko de y'a to k'u y'a kɛ segukaw fɛ kununko ta wulila mobili dɔ la garage dɔ ale kɔnɔna na min ye avril kalo tile 6 Darusalam n'o ye anw yɛrɛ ka kin ye fala ye nin kɛra fala ye dɛ anw kɔni ka segu kɔni ka Kayi bɔn n bɛ se ka fɛn fɔ Kayi ma sa parce que Kayi ye musokɔrɔba ka dugu fana ye fala ye tasuma in mɛnɛnen sapeur pompier maaw y'u senfa joona ka na maa kɔni ni ma to a la nka cɛ ni barika bonyana kosɛbɛ ala ni sapeur pompier maaw ka wulikajɔ kɔni tasuma ale ma se sigiɲɔgɔn ma a sera ka kunbɛn joona n'an bɔra Segu an bɛ taa Yoroso sifinnakaw wulilen don k'u jɔ
leboso kin demsanu ulu ya ira sa k'a fɔ min ye yoroso dugu yɛrɛ kɔnɔna ni leboso ni ɲɔgɔn cɛ o na pɔn dilan ye pɔn in a musaka bɔra baɲumankɛw sɔrɔ maa minnu bɛ n'o ye maa ŋaniya ɲumantigiw ye olu dɛmɛ baara in kɔni daminɛna juma tɛmɛnen u y'a yira sa ko yaasa olu ka kin ale ni yoroso dugu kɔnɔna kana tigɛ ɲɔgɔn ka bɔ ɲɔgɔn na u bɛna na nin pɔn sigi sen kan yanni samiya ale ka don sifinnakaw kɔni y'a yira sa u mago bɛ dɛmɛ na sabula bi u filɛ ka nin baara min kɛ nin ye dɔgɔkun 2 kɔnɔna na min ye baara in ye u y'a daminɛ nka kɔni a hakili b'a la ko kalo 2 o b'a sɔrɔ u ye dɔ k'a la maaw bɛna na se ka tɛmɛ a kan bamakɔkaw fɛ yen denmisɛnnin jɛkulu dɔw wulilen don k'u jɔ nin waati in na min ye telefɔni ye ko k'a lajɛ a connexion sɔngɔ ko ka dɔ bɔ a la wulikajɔ in kɔni bɛ tali kɛ sa ka ɲɛsin AMRTP ma DGCC u y'a yira sa k'u kɔni tɛna sɛgɛn o tɛna ɲinɛ sabula kabini avril kalo tile fɔlɔ u ye bataki in ci k'a yira sa k'a fɔ k'u bɛ ka commencer kɔni kɔrɔ a la sabula bi ni anw n'an lamini jamanaw ta k'a lajɛ sɔngɔko kɔni ta sanfɛ anw degunnen don kosɛbɛ wa anw ka bɔlɔlɔ sira man ɲi nka nin kɛlɛ in fana n y'a f'i ɲɛna cogo min maa kelen waati dɛnɛn bɛɛ maa si kelen tɛ yen min bɛ se ka nin baara kɛ ni fanga ma don a la ka fanga cakɛdaw don a la sabula kɛlɛ min don anw ɲɛ bɛ mun na o ye bonisi tigɛli ye anw ɲɛ bɛ mun na o ye connexion man ɲi ye nka fɛn bɛ yen min ka jugu nin bɛɛ ni jamana yɛrɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ a la o de ye mun ye bi diɲɛlatigɛ ko bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ telefɔni de kan jamanaw kɛlen don ka fɛɛrɛw de sigi u b'u ka tɔnɔw jate ni mansin min ye f'an k'o mansin de ɲini an filɛ mankan fɛn fɛn na nin ye a si tɛ ɲɛ sɔrɔ ni jamana yɛrɛ ma wuli k'i jɔ a kolo la ka ɲɛsin problème in ma sabula bi diɲɛ kɔnɔ maaw bɛ sɔrɔ min kɛ telefɔni na baara min bɛ kɛ telefɔni na ko min bɛ ɲɛnabɔ telefɔni na foyi yɛrɛ tɛ bi ni telefɔni tɛ don nataw la an yɛrɛ daminɛna s'a kuma ma ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye hali lakɔlɔsili minnu kan ka k'a ko la ani bilasirali minnu bɛ yen ka kɛ n'an yɛrɛ ka ko faamuya cogo sabula bi n'an bɛ ka girin ko sanu an bɛ ka girin ko pétrole an bɛ ka girin ko fɛn wɛrɛw kɔɔri n'a ɲɔgɔnnaw min ye bɔlɔlɔ sira ni telefɔni sira ye bi ale ye damanda ye min tɛ se ka datugu yanni diɲɛ wuli cɛ o ɲuman ye min ye an ka fɛɛrɛ sanumanw sigi an ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi an ka jamana ka hakɛ ye min ye jamanadenw ka hakɛ ye mun ye n'o tɛ maa kelen kelen wuli maa duuru duuru wuli o tɛ se kɛlɛ in na kɛlɛ in ka girin o ma fo ɲɛmɔgɔw yɛrɛ de ka kɛlɛ in ta ba la sabula olu de bɛ siran ni société ninnu ma u ka n'u sigi an fɛ yan hakɛ minnu bɛ yen olu de k'a fɔ ko anw ye kaye d'aw ma nin sira in fɛ nka an ɲɛ b'a la k'a fɔ nin ko in a bɛ tan cogo la an k'a lajɛ an ka sigi an ka kuma fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ yaasa anw fana bɛ se ka lafiya sɔrɔ aw tɛ min kɛ jamana tɔw la mun na aw bɛ n'o kɛ anw na yan olu n'a ɲɔgɔnnaw bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ n'o tɛ maaw ka wuli kelen kelen maa fila fila maa saba saba a b'a don ɲɛ nka a t'a dugusajɛ ɲɛ jamana ka nafaba tɛ sɔrɔ o la hali an yɛrɛ ka nafaba tɛ sɔrɔ o la sabula a bɛ se ka kɛ waati na u b'u bolo sigi u kɔ mɛ u tila ka segin tuguni ka na baara daminɛ fala ye yɔrɔ di sahel min ye maaw n'u bolominɛw la kɔlɔsili hukumu kɔnɔna na commissariat de police bɛ jɛmakaw fɛ yen ni a ɲɛmaya bɛ commissariat de police Jibril Sanu bolo avril kalo tile 2 waleya in ye tali kɛ mun na sa maa minnu kɔni bɛ sa bi n'olu bɛ ka jɛma Bamako sira tigɛ jɛma Kaye sira tigɛ a yira sa ka fɔ ko kibaruyaw y'a yira sa ka fɔ dugunicinin dɔ kɔnɔna na kamalen dɔ bɛ yen ale na k'u ka ɲɛmaa ye o la sa min ye Sanu ye n'o ye Jibril ye jɛma police commissariat ale y'o mɛn yɔrɔ min a y'a ka brigade maaw bila k'u ka taa joona ka taa maa in lajɛ u selen yen u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka dugu bila mini OS u ye tɛgɛra ale ka sibe san 23 la ɲininkaliw kɔfɛ maa kofɔlen y'a yira sa k'a fɔ ko ale bɛ jɛkulu la u maa 6 don olu de bɛ sira tigɛ kuma bɛɛ olu de bɛ bingali ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ a maa tɔ sa tɛgɛ sira ka da olu kan k'a daminɛ min ye mars kalo tile 8 ka na bila tile 11 na sɛgɛsɛgɛliw y'a yira sa k'a fɔ ko ninnu kɔni ye sira caman tigɛ u binna maa caman kan u maa 7 bɛɛ lajɛlen polisilakaw tilal'u ka ɲininkali la sa u y'u di kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa min ye kiiri sigilamaw ma min ye OS ale bɛ minɛ tuma min pistolet 2 tun b'a bolo n'o dilannen don farafin dilali la BC ale ni min ye sɛbɛnw ye olu caman tun b'a bolo polisiw bɛɛ lajɛlen minɛ ka d'a kan polisi ɲɛmaa n'o o ye commissaire de police Jibril Sanu ye jɛmakaw fɛ yen k'a b'a ka kɛlɛkɛ a ka polisiw fo nin baara in kɛcogo ɲuman na wa ko dugudenw fana b'u hakili latigɛ sabula min ye contrôleur général de police Yusu Kone laɲini min k'u fɛ u bɛ ka baara kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ ni ministre Dawudu ale ka dɛmɛ ye baara kɛcogo ɲuman ko dugudenw k'u faamuya k'u hakili latigɛ sigana fɛn o fɛn n'u y'a ye u k'a fɔ olu ɲɛna sɛbɛn fasilama an fɛ comme Paul Boubacar Berté an b'a yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn fala sisan an bɛ taa kɔkan kibaruyaw la
ko kan kibaruyaw la sa fala ye an bɛ taa Burkina Faso kaw fɛ yen Burkina Faso olu ye fɛɛrɛ sigi sen kan a fɔ ma ko Badinogo o bɔko sabanan ye nin ye maa 2,610 n'o ye VDPw ye nka ninnu ta nana kɛ sɛnɛ ye muso ye 376 ye u bɛɛ lajɛlen u ka nana jɔ ka yira jamana ɲɛmaaw la min ye dunkafa ka sabati Burkina kɔnɔna na u ka kalanw ye taliko la faso dɔɔni jamana dɔɔni ani sɛnɛ dɔɔni ka taa se Wolomasiri Taba ka baara kɛcogo ma min ye sɛnɛkɛkow dɔɔni nin jɛkulu sabanan in sa a yɛrɛ ka kuma lase la n'o ye Usumani Jana ye a y'a yira sa ka fɔ kunna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa ka se ka wuli ka jɔ sɔrɔ se sɔrɔ ko in na Marɔkukaw y'a yira kunungo ko min ye Bamaji wɛrɛ n'u ka walekɛbaa dɔw ye u ye olu minɛ u ka dugu kɔnɔna na maa 6 ɲɔgɔnna k'u tun b'u ka togodaw kɔnɔna na u labɛnnen kun don ka binkaliw olu boloda Egyptekaw fɛ yen Italikaw ka jɛkulu min bɛ yen n'o ye EMI ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Egyptekaw fɛ yen ko gazi kɔni n'o ye gaz naturel ye ko bi kɔgɔden bɛ olu fɛ yen ka kɛ ni Méditerranée kɛrɛfɛla ye Egypte jamana kɔnɔna na min ye nin baara in ye sa u y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ Tɛmisakaw fɛ yen wa a bɛ se ka taa se fo min ye miliyari 2,000 o de ma gazi ale la min ye miliyɔn 130 bariko a bɛ se ka o de bɔ san kɔnɔna na Kamerunkaw fɛ yen mankan wulilen don jamana ɲɛmaaw ye sariya ta sa k'u ka sariya suma k'ale lajɛ k'a falen ka don wɛrɛ k'a la sa min bɛ jamanakuntigi dankan sigi Paul Biya n'ale bɛ fanga la kabini san 1982 k'a bɛ sɔn k'a denkɛ o bila a nɔ na n'o ye Franck Emmanuel Biya ye o kuma kɔni cayalen don Faransiikaw fɛ yen Nicolas Sarkozy ko k'a nimisalenba don kunasinigo ko sabula ale ye fili kɛ fili min y'a to sa a jɛɲɔgɔnw n'o ye Claude Guéant ale ni Brice Hortefeux a y'olu bilalen minɛ ka taa Libikaw fɛ san 2005 n'olu taara ka taa baaraw kɛ sa maa fɛ maa min n'o ye Kadafi ye fo kana to o kana musaka don ale ka kalata sunkɔrɔma donnoli la san 2007 ko o nimisa b'a la Tirikikaw y'a yira sa ka fɔ k'u kɔni ye Bamaji jɛkulu dɔw minɛ Bamaji jɛkulu minnu n'olu ka minɛli senfɛ sa mugusi kɔni kɛra kosɛbɛ maa kelen o kɔni tora ko in senfɛ min ye maa 2 ye olu joginna waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra min ye Israel ale consulat dalala la Istanbulkaw fɛ yen n'o ye Turki duguba 2nan ye u ka ɲɛmaaw y'o fɔ Donald Trump y'a yira kunungo ko kɛlɛ a kun kan ka min kɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 ka bɔ Amerikikaw fɛ yen ka ɲɛsin Iran ma ko a y'o jɔ dɔgɔkun 2 k'a b'o di ko yaasa min ye marifaciw olu ka dabila nin waleya in kɔni min kɛra waati min na o y'a sɔrɔ a yɛrɛ bɛ ɲɛfɔli la min ye a ka bɔlɔlɔsiraw ni nɛgɛjuru siraw ni u ka télévision sobaw fɛ k'a yira sa k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnyaw bɛ sen na min ye bɛnkan kɔni u y'a yira sa ko min ye Irankaw ye u fana ka sɔrɔ ka Detroit dɔrɔmuso dayɛlɛ nka waati kelen min ye gosiliw kɔni bɛ ka kɛ ka ɲɛsin Iran ma ka bɔ États-Unis ale ni Israël yɔrɔ Katarikaw y'a yira sa ko dugu kɔni yɛrɛ la olu fɛ yen kosɛbɛ Dowakaw fɛ yen min ye mugutikan o bonyana ye kosɛbɛ sabula u y'a yira sa k'a fɔ ko waati min n'a fɔra ko bɛnkan sigira Israël ale ni Iran ni États-Unis ni Israël ale ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ ko nin ko in balala olu la kosɛbɛ bɛn sɔrɔlen kɔfɛ k'olu kɔni ka yɔrɔ ɲagara kosɛbɛ Irankaw yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko u ni États-Unis bɛnna dɔgɔkun 2 marifajɔ la marifajɔ min na to bɛna Detroit dɔrɔmuso ale dayɛlɛ baaraw bɛ sen na sa ka se ka nin ko in sinsin cogo min bɛn ni kelenya a bɛ se ka na cogo min na min ye kɛlɛ ɲɛ a bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya cogo min na an sera ka min sɔrɔ sɔgɔmada na ka da tulo kan o de ye nin ye falayi an b'an lamɛnbaga cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo an tɛ ɲinɛ fiyewu an dɛmɛbaga n'o o ye Jalafara maire ye Seydou Sako k'a fo k'a waleɲuman dɔn monsieur le maire Siriman Bacili k'ale fana fo Jaba Sidibe k'a fo ni ale bɛ Salakaw ka sigi la Sori Kɛmɛso Bayiba ka bɔ mairie du district kɔnɔ Amadu Gasama min ye Jalafarakaw ka maire ye Seydou Sako an bɛ foli kurakuraya ma falayi k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn a k'an bɛn waati wɛrɛ. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la
C'est officiel. Bamako, on arrive.